Ambalima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, an ka foli ani waleɲuman dɔw bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma. An don kan bakuruba kunnafoni na olu de filɛ nin. Ansar ɲɛma Seyid Sherif Usman Madan Haidara a ye kulu 2 de bisimila a ka denbaya la Bangɔni Janginɛbugu la. Waleɲuman dɔn foli ani badenya foli o de taara ka ɲɛsin a ma denmisɛn jɛkulu ani Kongo silamɛ jɛkulu fɛ. Lajɛrɛ dɔ sigira sen kan muso jɛkulu fɛ Conseil des Mariannes ani Jifa ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na walasa ka musow ka kɛ ɲɛrɛ ye sinsin. O de y'an donkanw ye bakuruba kunnafoni na sɔɔni min bɛna walawalali caman k'aw ye. Aw bisimila. Foli ani waleɲuman dɔw bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan. An y'aw tulo lasɔmi an donkan na k'a fɔ Ansar ɲɛma Seyid Sherif Usman Madan Haidara a ye kulu 2 de bisimila a ka denbaya la Bangɔni Janginɛbugu la. Jeunes ka jɛkulu min bɛ yen nɔ n'u bɛ farafinna jamana ɲɛmɔgɔw kɔkɔrɔma don olu ka jɛkulu ɲɛma ani Kongo silamɛ jɛkulu ɲɛma olu bɛɛ lajɛlen u nana ka na waleɲuman dɔn jɔnjɔn ani badenya foli de ta k'a ɲɛsin a ma a ka denbaya la. Isuf Kulubali ale de kunba kɛnɛ kan Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la a bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Sherif Usman Madan Haidara ye bisimilali daminɛ ni kulu min ye o ko de ma ko l'association des jeunes dynamiques pour le soutien aux actions des chefs d'État africains n'o ye kulu ye kulu min ka fɔ sanga ni waati jamana ɲɛmaw o b'o jansa ka kɛ n'o ka wulikajɔ ye min bɛ kɛ sababu ye n'u ko ka jamana ɲɛtaa ni ka sabati. Sherif Usman Madan Haidara kabina bila faradama kunungo kana bila bila a ka wulikajɔ n'a ka hajɔrɔnako ye min ye a silamɛya a ka taa ɲɛ diɲɛ ka kolo don ni ka basigi a ka haminako a n'a ka jɔrɔnako de filɛ nin ye. O de y'a to kulu tilamɔgɔw ka fɔla ko y'a jansa n'o ka jansali 26nan ye. Sherif Usman Madan Haidara ye kulu 2nan min bisimila a ka denbaya la Bangɔni Janginɛbugu la o de kɛla Kongo silamɛw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaba ye. Kongo silamɛw ka ɲɛmaaba a n'a jɛɲɔgɔnw o kun dalen tun bɛ ni kana foli kɛ Sherif Usman Madan Haidara la. Ni ɲɛma fila ka masalaw senfɛ masala bolila minnu kan o de ye ka kɛ ni jamanaw o basigili ye min ye lakana ye a ka sabati a silamɛw ko boli ɲɔgɔn ma ni ka ɲɔgɔn tɔbɔtɔ ni ka ɲɔgɔn dɛmɛ a ka ja Mali ani Kongo a teriyaw bɛ se ka sabati cogoya min babusɔn bolila o de kan. Foli a diya an ye an kana ka da silami bɛ an bɛ balama de ye. Bon silami min bɛ Mali la min bɛ Kongo min bɛ Saudiya an bɛ kelen de an bɛ ka hɛrɛ ye kelen de. Bon président Kongo silamiw ka président ana fɔlɔ tɛ yan ye. Salu Haidara y'a invité a nana ya bɛ ye o ye. Bon ɲina a nana visite privée parce que ale de bɛ président congolais min bɛ kɔfɛ congolais min bɛ ye den ɲini Congo ale de ye nin bɛ président association 4 ale de ye olu président ye Congo. Bon c'est normal que n'a nana ya normalement a jatigi ye Haidara de ye. Mais a nana maintenant population ka ca ale se ka a bɛ reçoit yan a taara jigi hotel la pour que ka ya Haidara wele nana de mais nka kan kana fɛ mais nana mako men na jama bɛ nɔfɛ mais n tɛ se ka taa ni ma ɲa ye ale y'a ka Haidara y'a invité c'est pas la salon tugu n bɛ yan nɔ a y'a invité a nana yan tun bɛ yan a ye bonya bɛɛ ka ɲi. Bon Haidara mɔgɔ dɔ bɛɛ b'a dɔn Mali la bɛɛ b'a dɔn silami dɔ kɔnɔjɛya dɔ a b'a kɛ Ala ye a b'a kɛ fantanw ye donc an bɛ Ala deli maintenant sini kɛnɛya Ala ka bɛn o d'an bɛɛ ma laban ko ɲuman Ala k'a d'an bɛɛ ma. Ka kɛ ni Kongo ɲɛma in ka wulikajɔ ye Mali kolo min bɛ yen n'o ɲɛsilen bɛ an ka silamɛya tabiya kɔrɔlen o matarafali ma o ɲɛma ye nin waleya fɔ ni ka waleɲuman dɔn. Alhamdulillah rabbil alamin ne bɛ kuma en tant que groupement de leaders spirituels o membre ye en même temps fana ne bɛ yɛrɛ jate Congolais fana ye ka d'a kan san o san ne bɛ taa tafsir la Congo n bɛ taa Pointe Noire n bɛ taa Brazzaville ɲɛmɔgɔ ɲuman in o ka jigiya kɔnɔ n'o ye Elhaji Jibril Bobaka ye donc ale a tɛ silamɛw fara ka bɔ ɲɔgɔn na i kɛra taasira o taasira mɔgɔ ye a bɛɛ lajɛlen ka kan ale bolo silamɛ ka kɛ kelen ani u ka faso u ko o dɛmɛ donc a kana a balimakɛ fo bi Sherif Usman Madan Haidara o ka kan ka d'a kan Haidara alhamdulillah a kanuba caman de bɛ Congo minnu n'olu fana ni
an karamɔgɔ Jibril bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc an bɛ dugawu de kɛ Mali ani Congo hali bi Ala ka sababu ɲuman Ala k'o kɛ ka jamana in bɛɛ kisi ka bɔ guerre civile ma. Allah subhanahu wa ta'ala ka ɲɛmɔgɔ ɲuman k'o di jamana in bɛɛ ma. Sherif Usman Madan Haidara a n'a ka dunabaw o kɛlen ka nin k'o tigɛ kɔ ka bɔ surafana dun na o ye kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye i n'a fɔ k'a yira k'a fɔ Mali denw ani Congo denw ni ye teriya ani sinja de bamadenw u ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se wagati min ma. Octobre kalo tile 11 a 21 a n'a tile 22 lajɛrɛ dɔ sigira sen kan Faransi muso jɛkulu fɛ Conseil des Marines ani Jifa u ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na kɛnɛ ɲɛmɔgɔya tun bɛ Faransi ministre de bolo ministre min n'o ka caw bɛnnen don musaka ko koɲaw ɲɛnabɔli de ma walasa musow ka kɛ ɲɛrɛ ye a bɛ se ka don ba la cogo min na k'a sɔrɔ yiriwa siraw k'olu sinsin hali bi Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Amadu Jara ale de tun bɛ u nɔfɛ taama la nka Tata Ture o de bɛ cikan in lase an ma an ka ɲɛ jɔ a ka sɔrɔlenw na. ɲɔgɔn kunbɛba min n'a bolodara Faransi jamana kɔnɔ sɔrɔ ani yiriwa nasiraw kan ni lajɛrɛba in kɛra sababu ye ni ka ɲɛda kura di Mali jamana ma ka fara Faranfina jamanaw kan ni ɲɔgɔn lajɛrɛba min n'a kɛra sababu ye ka cakɛda kulu fara ɲɔgɔn kan ka fara baɲumankɛtɔnw kan a kɛra sababu ye u ka hakilina falen-falenw kɛ baara kura minnu sabatilen don u bolo donna nataw la cakɛdaw kun kan tamaden minnu kun b'a kɛnɛ kan Mali jamana tɔgɔ la o dɔ bɛ tali kɛ minisiriso min ka baara ɲɛsinen don kɛɲɛnɛ ye cakɛdaw ka sɔrɔ ma chambre de commerce ma ɲɛmɔgɔw fo ka taa se musolakaw ka cakɛdaw ma ni mɔgɔba ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ Faransi jamana kɔnɔ u ka sigi ka fɔ kɔnɔ u ka hakilinaw bolila waleya camanw kan o fɔlɔ bɛ tali kɛ Afrique jamana kuranko nasiraw la ɲɛmaya matarafatogo u ka hakilina filananw bolila o kan ani musolakaw ka sɔrɔ siraw Faranfina jamana cakɛda misɛnnu ka fara mangamanu kan u ka baara sigilen do cɛsiri kan min bɛ kɛ sababu ye k'u ka wulikajɔ don ba la nka o wulikajɔ balilen do ka sababu kɛ gɛlɛyaw ye ni ɲɔgɔn kunbɛba in kadara kɔnɔ ko caman bɛ yen nɔ u ka masalaw bolila min kan musolaka caman bɛ yen minnu cɛsirilen do u ka cakɛdaw la Faranfina jamanaw la wa u ka wulikajɔw ɲɛsinen do sɔrɔ sankɔrɔtali sira ma mɔgɔba caman kun bɛ yen nɔ cɛlakaw la ni ɲɔgɔnɲɛba in kɛnɛ kan Faransi jamana kɔnɔ walasa k'u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin musolakaw ma togo min na u bɛ se ka sankɔrɔta sɔrɔ u ka cakɛdaw la ni ɲɔgɔnɲɛba in kadara kɔnɔ sanga 2 tasibila kɛra ka ɲɛsin Fatumata Sire Jakite ma ale min jatelen kun do Faranfina muso cɛsirilenbaw kan o kɔfɛ foli ani waleɲumandɔn kɛra ka ɲɛsin mɔgɔw ma mɔgɔ minnu yera ni forum belebeleba in kɛnɛ kan ni ɲɔgɔnɲɛba min n'a bolodara Faransi jamana kɔnɔ ni Ala sɔnna juin kalo san 2017 san ni kɛnɛ in ɲɔgɔnna bɛna sigi ko kura sɔrɔ ani yiriwa sira kan Mali jagokɛlaw ka soba o cakɛda in a fana sen donna kosɛbɛ ni lajɛrɛ belebele na walasa ka ɲɛdakura di musow ka sɔrɔ yiriwasiraw ma an ka jɛ an k'u ka dantigɛli lamɛn Amadu Jara ani a ka jatala Ibrahim Kulubali ka galamani na. Wajibi do samuru ka mɔgɔ commerçants dɛmɛ en tout cas secteur privé en général particulièrement muso i y'a fɔ cogoya min 21 22 muso jugulu dɔ dun sera an ma yan k'a fɔ ko événement dɔ bɛ kɛ Faransi u bɛ fɛ an k'u dɛmɛ qualité ka ca an yɛrɛ mɔgɔ délégué yan nɔ k'u bɔ ka tugu k'o ka taa k'u dɛmɛ financièrement an se ye mun ye an y'o k'a la mais an yɛrɛ fɛ laɲini diyagoya do an fɛ k'a kɛ muso dɛmɛni bi bɛɛ b'a dɔn wajibi don secteur privé dɛmɛni an fɛ chambre la wajibi don surtout muso yɛrɛ muso kan ka don muso bɛ don fɛn na ni fɛn bɛ se ka kɛ dɛmɛ ka muso ka promotion kɛ an fɛ keliya ma wajibi ye o kɛra Faransi 21 22 et an b'a a kurakuraya a kɛra nin jɛkulu ye a kɛra muso wɛrɛ jɛkulu wɛrɛ o chambre bɛ yan bɛɛ de kama an se fɛn dɛmɛ la ani accompagnement la o bɛ kɛ donc a taara a kɛra succès ba ye ne yɛrɛ kun kan ka taa mais contrainte dɔ sɔrɔla la o y'a to n ma se ka taa maintenant siɲɛ wɛrɛ a bɛ kɛ yan ou a bɛ kɛ yɔrɔ wɛrɛ la chambre bɛ yan o kama a kɛra nin jɛkulu ye a kɛra jɛkulu wɛrɛ ye ni Ala sɔnna an b'o accompagner an se fɛn dɛmɛ la an b'o kɛ i b'a dɔn bɛɛ ni jɔyɔrɔ don c'est vrai que secteur privé la cɛw dɔrɔn t'a la bi musow b'a la cɛw b'a la mais ne fɛ musow de ni dɛmɛ ka kan kosɛbɛ ka tɛmɛ cɛw ninnu kan kɔrɔ caman de b'o la musow dɛmɛni bɛ yen o ye ka cɛw dɛmɛ de n'an ye femme entrepreneur caman sɔrɔ bi bɛɛ b'a dɔn
du kungo la musakaw la ni sɔrɔ bɛ muso ye du bɛ bɔ a kalama kosɛbɛ ka tɛmɛ ni a bɛ cɛ bolo n'a bɛ cɛ bolo donc muso domini an fɛ n'o ye fɛnba de ye a kan ka kɛ fana chambre bi yan n y'a fɔ cogoya min na bɛɛ kama mais particulièrement muso entrepreneur minnu bɛ yen association mana kɛ fɛn fɛn n'u nana yan o ni dɛmɛ mun ka kan ni ala sɔnna an b'o k'o ye anw ni bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais particulièrement Serifula ne yɛrɛ b'aw fo ka waleɲuman dɔn nin baara in kɛli la télé caman b'a initié k'a fɔ ko ka bɔ yan ka tugu muso ko fɔ Faransi aw dɔrɔn tɛ télé yan nɔ mais télé caman bɛ yan Serifula an b'aw fo a baara in na kosɛbɛ comme n y'a fɔ cogoya min na o kelen tɛ télé caman bɛ yan mais defiri ka bɔ yan yɛrɛ ka taa fɔ Faransi ka tugu muso kɔ o ye fɛnba ye aw fana ni foli ka kan an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn nin baara in na ala k'aw bolo mɛn aw ka baara in na. muso yɛrɛ mana a yɛrɛ ta e ko o yɛrɛ tɛ fisaya jamana ma kosɛbɛ parce que a b'a to dɔ bɛ bɔ gɛlɛya la ni musow bɛ se ka u yɛrɛ ka fɛn k'i yɛrɛ i den bɛ ladon cogo ɲuman sɔrɔ i cɛ bɛ ladon cogo ɲuman sɔrɔ jamana bɛ ladon cogo ɲuman sɔrɔ donc i b'a k'i ka denbaya de fɔlɔ la n'i bɔra yen i bɛna jamana kɔnɔ i bɛ se ka taa jamana wɛrɛ la donc muso k'a yɛrɛ ta o de ye muso de bɛ jamana bɔ ɲɔgɔnw la kuma laban min bɛ n bolo ka fɔ o ye président chambre de commerce an tɛ se k'a fo ka ban parce que a ye mun kɛ musow ye a y'a fɔ sisan ko musow a y'a kɛ anw ye jifa mɔgɔw ye mais a b'a kɛ musokulu bɛɛ ye donc musokulu fɛn fɛn mana na chambre de commerce la ni bɛ muso i se k'i yɛrɛ ta ani i ka se k'i jɔyɔrɔ fa jamana kɔnɔ ale b'i dɛmɛ donc an fɛn fɛn fɛnɛ n'a y'an dɛmɛ an taara Faransi ka visa sɔrɔ an ɲuman seginna bɛɛ seginna hɛrɛ ni bari na mɔgɔ si ma to Faransi wa n'a yɛrɛ ɲɔgɔn wɛrɛ bɛ yen an bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ bɛ segin ɲɔgɔn fɛ. Mali jamana kɔnɔden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Faransi ma olu ka jɛkulu Haut Conseil des Maliens de France ka sanga ni yɛlɛma kura donni u ka jɛkulu kɔnɔna na u ka jɛkulu ma ɲɛma a y'a kanu ka kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi walasa ka ɲɛfɔli kɛ u ka biro kura yɛrɛ taabolo kan Amadu Jara ka ɲininkali galamani na Faransi an ka jɛ an ka sɔrɔli lajɛ. Monsieur Jabira i ni yankuma an b'an cɛ an bɛ i fo barisa i yelen bɛ an ka bi kɛnɛ kan n'o ye Serifula ka kɛnɛ ye et le Haut Conseil des Maliens de France et au ɲɛmɔgɔ dɔw ye aw dun ka bureau lakurayara kɔsa in na i bɛ se ka a bureau composition i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o ko la. Oui, effectivement an b'a fɔ minnu b'aw ka télévision so lajɛ n bɛ fɔ n bɛ maliyɛn bɛɛ fɔ cɛman ni musoman o kɔfɛ i y'a fɔ cogo min na effectivement Haut Conseil des Maliens de l'extérieur o ye Mali tɔnba ye mun sigilen bɛ maliyɛn minnu bɛ kɛnɛma bon o bolo dɔ bɛ yan an b'a fɔ ko Haut Conseil des Maliens de France ne y'o ɲɛmɔgɔ ye o Haut Conseil des Maliens de France a bureau sigili effectivement comme n y'a fɔ cogo min na bureau in sigira a ma mɛn kosɛbɛ bureau sigilen an ye jateminɛ dɔ kɛ k'a fɔ denmisɛnninw place kan ka u ka place bɛ bureau in kɔnɔ an ye place ba de di denmisɛnninw ma an ye place ba de di musow ma n'an ko denmisɛnninw an ma denmisɛnninw bɔ denmisɛnnin na parce que an ka denmisɛnnin dɔw bɛ yen dɔw wolola yan dɔw bɔra faso la ka na donc o bɛɛ ye maliyɛnw ye an bɛɛ ye maliyɛn ye donc denmisɛnnin minnu fana wolola yan o caman b'an bolo bureau in kɔnɔ musow fana minnu ka militantisme ka bon donc u jɔlen bɛ maliyɛn ka kungo la o caman b'an ka bureau la hali an yɛrɛ ka bureau la vice présidente yɛrɛ ye muso ye an ka secrétaire général ye muso ye donc on a à peu près muso mun b'an ka bureau kɔnɔ a ka ca ni muso 10 ye an ka bureau yɛrɛ talen na forum la diaspora féminine na Bamako au mois de juillet la a yirala k'a fɔ a bureau ɲɔgɔn ka gɛlɛn Haut Conseil tɔn na parce que an ka bureau la a particularité mun ye muso ka ca la denmisɛnninw ka ca la a fɔra yɛrɛ que désormais ni bureau bɛ formé mɔgɔ ka exemple ta Faransi bureau fɛ an hakili la o ye ko ɲuman ye parce que cɛ ni muso an bɛ ɲɔgɔn dafa de denmisɛnnin maakɔrɔba a bɛ ɲɔgɔn dafa parce que n'an ma baara ɲɛɲira denmisɛnnin ninnu na donc baara in a bɛ sɔn ka to kɔfɛ parce que kɔrɔbalen minnu bɛ baara la n'u ma denmisɛnnin ninnu degi o ye baara tɔnɛ ye quoi donc an y'o jateminɛ bɛɛ de kɛ ka yira fana k'a fɔ an tɛ se ka foyi kɛ surtout an bɛ jamana mun na cɛ ni musow place ka bon. I ka kuma la i bɔra k'a fɔ sisan nɔ ko musow jɔyɔrɔ aw ka nin tɔnba in na a ka bon kosɛbɛ bon musow dun ye lajɛre kulu dɔ kɛ a ma mɛn nin week-end tɛmɛnen vendredi don 21 o ni samedi 22 donc u ye forum dɔ sigi sen kan o forum in bɛ entrepreneuriat musow ka kɛnyɛrɛye de ko fɔ e hakili la musow ka kɛnyɛrɛye a bɛ se ka an ka jamana bɔ nɔgɔ la wa
jarate ne hakila kenyere koni akara kenyere sira ye akara sira wɛrɛ ye diɲɛ bɛ taabolo mun na Mali yɛrɛ bɛ taabolo mun na a tɛ se ka taa muso kɔ dɛ donc n'i y'a faamu du yɛrɛ tɛ se ka sabati ni muso ta kɔnɔ an ka nafa sɔrɔ yɔrɔ sira tɛ se ka sɔrɔ ne ma donc mun ye cakɛda fan fɛ mun ye entrepreneur fan fɛ muso jɔyɔrɔba de b'a la n'i y'a yɛrɛ an bɛ retard b'a la c'est que jusqu'à présent an ye muso bila kɛrɛfɛ ne hakilila muso jɔba de parce que n'i y'a jate minɛ anw fɛ muso ka tagama ka dɔgɔ ni cɛw ye donc ni muso sera ka fɛn sɔrɔ donc o ka fisa a bɛ denmisɛnninw ladon a bɛ ko caman donc a bɛ baara di mɔgɔw ma olu tɛ ɲini ka taa bɔ n'i y'a jate minɛ cɛw dɔw bɛ yen critique tɛ dɛ mais i b'a sɔrɔ cɛw dɔw bɛ yen hali n'a bɛ commerce la n'a bɛ activité la n'a bɛ fɛn sɔrɔ bon a bɛ se yɔrɔ dɔ la dɔrɔn a b'a fɔ cɛ il faut ne fana ka taa extérieur la peut-être ni n taara extérieur la n bɛ mun sɔrɔ Mali la n bɛ fɛn sɔrɔ mun ka ca n'o ye or en général donc muso ka activité donc c'est beaucoup plus stable donc u ka déplacement man ca et puis n'i y'a jate minɛ an ka population fana la bon muso ka ca donc n'i ko i bɛ jamana développer ka muso bila kɛrɛfɛ ne hakili la bon o ye yɛrɛ nɛgɛn de ye quoi donc ça doit être une politique mun don donc ne hakili la a wajibiyalen yɛrɛ de b'an kan an ka musow dɛmɛ donc pour que vraiment an ka économie bɛ se ka sira sɔrɔ quoi. Togodala musow tɔgɔ la don kɛrɛnkɛrɛnnen kadara kɔnɔ ka fɔ musow u ye falen kɛnɛ dɔ sigi walasa ka togodala muso 500 k'olu ka baarakɛtaw sinsin Manden dugutan kɔnɔna na a kɛra sibiri tɛmɛnen de Sibi commune rurale la an ka mɔgɔ minnu tun b'a kɛnɛ kan Serifula Jabaraniso tɔgɔ la Amadu Kamara n'a ka jatala Seydou Ɲari an ka jɛ an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ ka sangani togodala muso tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnni muso jɛkulu tɔ min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni an b'a wele ko kafo n'a ɲɛma ye Umu Ture ye u kɔni ye nin don kɛrɛnkɛrɛnni ta ka ɲɛsin togodala musow ma ni an b'a fama ko journée d'échange ni ka barodala sigi kɛ u ni togodala musow ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u n'u ka gɛlɛyaw dɔn an nana an bamusow nɔfɛ nin jɛ in na nin ɲɛnajɛ in na pour ka discuter ni yan jeunes fana ye k'a dɔn gɛlɛya min b'u kan an ye gɛlɛya dama min mɛn o ye musomanninw ka kalanko musomannin min bɛ kalan daminɛ ani ka a bilasira la o de ka ca donc an fɛ o ye problème ye an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogoya min na o la an bɛ se ka aw bɛ se k'an dɛmɛ ni duwawu cogoya min na pour que o ko bɛ se ka régler o kɔfɛ tuguni musow sɔgɔmada in an taara u ka foro la foro in ye kilo 15 de ye yanni yen cɛ u ye baara min kɛ baara ɲɛnamaba de don donc an fɛ hali bi belebeleba bɛ se ka k'o la k'u dɛmɛ o baara kɔnɔna na cogoya min na ani u ye baara ni fɛn minnu k'o kɔnɔna na u bɛ se ka nafa sɔrɔ la cogoya min na o kadara kɔnɔna na nin don kɛrɛnkɛrɛnnin a kɛra donba ye togodala muso ninnu bolo bari sabu k'a da kan u nisɔndiyalen an'u fari fɔnni ka sababu kɛ musow ka nin tɔnba ye n'o ye kafo ye u ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ min talen filɛ ka ɲɛsin u ma k'o ye fɛnba ye u tɛna ɲina min kɔ ayiwa kafo ka laɲini de don an ni togodala musow ka baara kɛ an ka baara kɛ cogoya min na an t'a fɛ ka to an ka bureau la ka lettre ci u ma ou bien ka bataki ci u ma k'a fɔ a ye na nin don an b'a fɛ u ka taa an fɛ an fana ka taa u fɛ n'i bɛ mɔgɔ dɛmɛ n'i t'a tigi dɔn dɛmɛ tɛ ɲɛ donc an ni muso a bɛ 150 bɔ an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'u kunnafoni an fana bɛ kunnafoni sɔrɔ u fɛ parce que dɔnniya dɔw b'u la u t'an na duguba la donc an b'a fɛ an n'an balimamuso minnu bɛ tɔgɔda la u kana fɔ ko tɔgɔdala muso duguba muso k'a fɔ Mali muso parce que an bɛɛ ka haminanko ye kelen donc an nana bi kunnafoni damadama de b'an bolo waati yɛlɛma aw y'a ye u y'a fɔ cogoya min na n'a waati yɛlɛmana n'a mɔgɔw ma yɛlɛma waati fɛ an hakilila sɔrɔ bɛ dɔgɔya donc an nana o kunnafoni di ani an ka badenya sinsin parce que k'a fɔ muso duguba ani tɔgɔdala muso bɛ to ka taa Bamakɔ an bɛ match de football kɛ an bɛ basket kɛ an bɛ jeu wɛrɛw kɛ min ye laadala tulonkɛ u bɛ k'a fɔ muso dan yen nɔ ka na o ye fête ba ye an bɛ dɔn kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ an yɛrɛ y'a ye an ka muso fɔlɔ minnu an y'u former bi u ni tɔw tɛ kelen ye parce que olu fana n'u fɔlɔfɔlɔ la u tɛ se ka kuma ta sisan u bɛ kuma ta et puis caman yɛrɛ y'a fɔ an ɲɛna k'olu kɛra kandidatu ye an t'a dɔn parti jumɛn ni parti jumɛn don parce que an tɛ parti dɛmɛ na mais a caman u ka leadership sinsira f'u y'a dɔn k'u bɛ se ka don parti la ka jɔyɔrɔ sɔrɔ donc an nana bi an n'an balimamuso an ka masale mɛ an ka tulonkɛ fana kɛ k'an ka badenya sinsin k'an ka sinjiya sinsin ka hakili falen kɛ
an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin don kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye journée d'échange min kɛra dalakanakaw fɛ yen nɔ n'a bɛ Sibi mara la a kɔni kɛra donba ye bari sabu ka da ka musolakaw ani denmisɛnninw ka fara cɛw yɛrɛ kan u bɛɛ lajɛlen bɔra kosɛbɛ ka caya ka Mali musow k'u kunbɛn k'u bisimila k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen ye kelen ye. Yelemani ka den minnu sigiyɔrɔ bɛnnen de u ka dugu kɔkana ma u ka jɛkulu u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa baaraba minnu n'a kan ka kɛ u ka dugu kɔnɔ Yelemani walasa ka a sɔrɔ yiriwa siraw ani a baarabaw yɛrɛ sinsin hali bi ka taa olu kɔrɔfɔw dajira ɲɔgɔn na Yusuf Kulubali ani Samba Tarawele u ye fɛn min sɔrɔ kɛnɛ in kan an ka ɲɛmadaw fɛ. A sigilen kɔ ni ka kɛ ni septembre tile 3 ye san 2014 Bamakɔ faaba kɔnɔ min ye Yɛlɛmanikaw ka jɛkuluba ye a kelen bɛ ni ka wulikajɔ sigi sen kan min kɛ sababu ye Yɛlɛmani mara naani minnu bɛ o ɲɛtaga bɛ se ka sabati cogoya min na o de kama jɛrɛ belebele o y'o kɛnɛ sigi sen kan min kɛ sababu ye u ka kunnafoni cari u ka dugulamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. An ka jɛ in a fanga ka bon kojugu ce qui fait que n bɛ baara kɛ an tulo de bɛ ɲɔgɔn na an tɛ ɲɔgɔn ye an ɲɛ tɛ ɲɔgɔn na mais an dalen bɛ ɲɔgɔn na an bɛ baara kɛ depuis 3 ans aujourd'hui et surtout que an ka porte-parole bɛ n'o ye Bakari Jambu ye n'a nana a tɛ se ka tɛmɛ cogo si n'an ma Yɛlɛmanikaw wele k'u lasigi au moins an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka ɲɔgɔn bilasira parce que fɛn min bɛ ka kɛ Yɛlɛmani o bɛ ka mun fɔ gouvernement ɲɛna ani an ka taabolo ye mun ye a bɛ komi jɛgɛdilan ni baji parce que an yɛrɛ ka démarche tɛ foyi ye ka gouvernement yɛrɛ dɛmɛ a ka baara la parce que Mali bɛ cogo min na bi compte tenu de l'insécurité Mali mago tɛ soulèvement populaire la bi mais contrairement à nos élus minnu bɛ yen minnu bɛ fɛ k'an ka mouvement ci an bolo ka kɛ kɛlɛ y'an bolo fanga wuli k'an jɔ ka jama fara ɲɔgɔn kan k'u sɔn hakili k'a fɔ ko u kana ninnu ka kuma lamɛn nin de y'an ka taabolo ye an tɛ mɔgɔ wele ka kɛlɛ kɛ an tɛ mɔgɔ wele ka mɔgɔ bugɔ. Min ye jɛkulu tigilamɔgɔw ka fɔ ye o y'a yira k'a fɔ ko ka wulikajɔ tɛna dan nin ma sabu ko na wulikajɔ dɔ wɛrɛ sigi sen kan min bɛ kɛ sababu ye Yɛlɛmani Dagakanɛ a ɲɛtaga bɛ se ka sabati cogoya min o n'o fɛɛrɛw a n'o dabaliw tigɛ. Il y a 3 projets. Il y a le projet à court terme, les projets à moyen terme et les projets à long terme. Bon, an ye baara minnu kɛ déjà n ye n da don o la o ye mun ye an ye kaso bon an ye courant don a kɔnɔ parce que adamaden bi bi in na mɔgɔ caman hakili la kaso bon yɔrɔ de ye hali man ka tɛmɛ da fɛ or que kaso bon yɔrɔ de ye n'i ma dɔn kɔni i t'a dɔn an minnu ye kaso kɛ an b'a dɔn i bɛ mɔgɔ ɲuman b'a kɔnɔ mɔgɔ jugu b'a kɔnɔ baga kɛra dɔw ma o b'a kɔnɔ bi kojugukɛlaw fana bɛ yen mais an donni min kɛra an ye temps min k'a kɔnɔna la an b'a dɔn degun min bɛ kasodenw kan o n'a man kan parce que adamadenw de don. O kun fɔlɔ ye jumɛn ye o ye courant ko ye an bɔlen na kaso la an y'a ɲini an y'an bolo fara ɲɔgɔn kan an ye courant don yen nɔ hali garde minnu bɛ yen u bɛ ka profiter parce que u b'u ka télé lajɛ u b'u ka téléphone charger o ye baara kun fɔlɔ ye a filanan an bɔra dɔrɔn semaine min dara kan an y'a mɛn k'a fɔ ko muso dɔw kɛtɔ ka opérer césarienne na courant tun tɛ yen parce que groupe min bɛ yen u ma se ka wuli parce que dɔw tun t'a kɔnɔ ils étaient obligés ka torche de ta comme opération daminɛ ka opération kɛ a compliquera u y'a évacuer vers Kayi ala y'a kɛ yanni a ka se Kayi a fatura rapidement an ye ci bila an y'an bolo fara ɲɔgɔn kan o yɛrɛ kɛli a décision tali na kɛli caman tɛmɛ une semaine kan traitement an ye salle d'opération an ye panneau ni batterie san pour k'o électrifier bon maintenant o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ projet ba dɔ kan an b'a fɔ o ma un projet de grande envergure parce que projet ba de don a musaka ka bon kojugu an kɔni y'a daminɛ déjà an b'a kan déjà o ye jumɛn ye ka agriculture sɛnɛ ka sabati ka valeur d'a ma Yɛlɛmani dugu kɔnɔna la Yɛlɛmani jamana ba naani de Girimɛ Jahunu Kaɲaga Tiringa donc an bɛ hectare baw ta nin canton ninnu bɛɛ la comme jamana ba naani de don an ye tracteur 4 de san a kurakura occasion tɛ dɛ an y'a san usine a kurakura Chine an équipement complet ani forage sɛnɛ machine o kurakura an y'o fana commandé machine na usine na olu fana bɛ sira la ka na. An ka jamana politique maa dɔw ka ye cogoya la o y'a yira k'a fɔ ko maa kan ka asidi mɔgɔw dɛmɛ o ka wulikajɔ la cogoya min na jamanadenw ka se k'o ɲɛ ta o ka wulikajɔ ninnu fɛ. N'i y'a jateminɛ jamana fan dɔw fɛ dɔw ye marifa ta dɔw ye marifa ta k'a fɔ ko jamana fanga ma fɛn k'u ye fanga ma fɛn k'u ye olu y'o kɛlɛ kɛ o kɛlɛ nalen se bɛ yɔrɔ min na bi an yɛrɛ ka hɔrɔnya tilalen don an ka yɛrɛma hɔrɔnya tilalen don an na mais ninnu ma marifa ta ninnu wulila k'u cɛsiri k'a fɔ sisan an ye nafolo min sɔrɔ f'an ka nafolo don jamana kɔnɔ fo jamanadenw ka baara de kɛ u y'a dɔn ko baara de bɛ jamana bɔ nɔgɔ la an ka baara kɛ o hukumu kɔnɔ olu y'o baara sira ta nka ni mɔgɔ fila ni mɔgɔkulu fila u bɛ ka na u bɛna gun min na o ye fanga ye u bɛ gun fanga jumɛn na u bɛ gun fanga taabolo de la donc fo fanga taabolo de ka yɛlɛma a ka kɛ Dagakan de ka taabolo in ye donc o kɛlɛ in dɛ jamana denmisɛnninw bɛɛ kan ka nin faamuya ka don nin da sugu de fɛ ka fanga ɲini ka fanga di jamanadenw ma baarakɛlaw ma u ka jamana bila sira kan
ne dalen b'a la nin baara min bɛ ka kɛ ninnu fɛ ni nin kɛra fanga taabolo ye san 6 Mali bɛ bɔ nin gɛlɛya jugu in kɔnɔna na. Tiɲɛ don yɛlɛmani daga kelen maaw ka jɛkulu min filɛ nin ye a sigilen tɛ politiki ko kama nka o y'a yira k'a fɔ ko bɛ ka taa bolo min kan laban na o na hakili falen kɛ cogo min na kosɔn o sen don o ka dugu ɲɛtaga baaraw la. Sisan an b'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la sɔrɔli kan Musa Fɔnba bɛ bi walawalali k'an ye an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Burkina Faso jamana kɔnɔ ntɛnɛndonya in na octobre kalo tile 31 sɔgɔmada yan b'a fɛ wulikajɔw olu ni nisɔngoya kɛnɛw u sigira senga ka sababu kɛ san 2014 octobre kalo tile 30 ana tile 31 Burkina ka de fanba ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka Blaise Compaoré ta ka bɔ fanga na a bilama kɛmɛ ka bisimila minɛ Kolowari jamana kɔnɔ a tile kɔfɛ ka san 20 ani san 7 kɛ Burkina jamana kunna nka Blaise ta ni bi cɛ jateminɛw y'a yira k'a fɔ hali bi jamana yɛrɛ ma se ka sabati sɔrɔ ka sababu kɛ gwɛlɛya bɛ Burkina jamana kɔnɔ fanga sinamatɔ ɲɛma min wele ko Zéphirien Diabéré ale y'a yira k'a fɔ Roch Marc Christian Kaboré jamana ɲɛma kura hakilina foyi tɛ a la min bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana jɔ Blaise Compaoré yɛrɛ ka fanga ɲini jɛkulu kɔrɔ maa minnu ni olu fɛnɛ bɛ Burkina olu y'a yira k'a fɔ hali bi wulikajɔw ni ŋwaraw de bɛ ka da olu la Blaise ka fanga ba ni bi cɛ k'olu b'a fɛ sigi k'a fɔ o ka kɛ mɔɔw ka segi ɲɔgɔn ma nka Roch Marc Christian Kaboré jamana ɲɛma kɔni gɛmɛ ka wele bila ka ɲɛsin Burkina ka den bɛɛ lajɛlen ma ko waati jan de kɛra ka sɔrɔ foyi ma sabati Burkina jamana kɔnɔ n'a ma ɲa k'a fɔ fɛn ma kɛ a ka gwɛlɛ ko jaabi ka se ka sɔrɔ walasa jaabi ɲuman ka se ka sɔrɔ fɔ bi Burkina ka den bɛɛ lajɛlen de ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o kumana u ka jɛ k'u tɛgɛ di ale ma ani u ka jɛ ka baara kɛ an bɛ aladɔniya k'a fɔ yɔrɔ caman bɛ yen baara kan ka kɛ yɔrɔ minnu ka Burkina jamana kɔnɔ o dɔ ye ka lajɛ ka na ni sariya sungura ye jamana kunna jamana kiri ka yɛlɛma don o la ni u k'a ma ko réforme de la justice lakana tigilamɔgɔw ka binaku fɛnɛ ka yɛlɛma don o la fanga bondaw ni ɲɔgɔn cɛ ka lajɛ ka politiki cɛ ka bɔ o yɔrɔw la o tɛmɛnen kɔfɛ min ye ayiwa maa minnu kun b'u yɛrɛ kɛ waritigiw ye jamana kɔpasa ka lajɛ k'o jɛkuluw ti maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn kelen min kɔni bɛ yen ni maa bɛ se k'a fɔ ko nɔba bɔra o la Blaise ta ni bi cɛ o ye jamanadenw ma nanama sumaninw olu kɛra kulu ye ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jateminɛkɛlaw ye ni u k'u ma ko veille citoyenne o kɔni bilama o bɛ ka sira sɔrɔ bari sabu ka da ka kuma bɛɛ i b'a ye k'a fɔ lapasajɛkulu minnu bɛ baarakɛlaw ka binaku kan olu bɛ to ka nisɔngoya taamaw sigi sen kan walikɛlen ka baaraw bila bibi in na kɔni Burkina maa caman kɔni kɛn bɛ ka jira k'a fɔ Blaise ta ni bi cɛ olu ma yɛlɛma ba ye fɔlɔ. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ maa 6 ani kunkanbɛn de kunkan ka taa i dɔngɔ ta dakuru ɲɛfila la awɔ walikɛlen a ye jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara ka laɲini de don ka lajɛ ka sariya sungura sigi jamana kunna ni o ye constitution ye o wete o foroba kalata o kɛra octobre kalo tile 30 dimanche tɛmɛnen nka kunnafoniw ye a jira k'a fɔ degunba fila de yera kow kɔnɔ a degu dɔ ye wete kɛsow minnu bɛ yen nɔ gundo suniw ni ayiwa wete kɛsɛbɛnw bɛ taa bila o kɛsuniw kɔnɔ a y'a ko yɔrɔ caman na k'i b'a ye k'a fɔ baara kun ye tɔ ka jɛ ye ni sɛbɛnfura ni o ma yɔrɔ min dajɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛ bila forokoni min kɔnɔ k'a bila a y'a soni kɔnɔ o bɛɛ a jɛ dɔw y'a yira k'a fɔ k'i minnu bɛ yen i n'a fɔ Kumasi Mɔndɔn a y'a ko o yɔrɔw la ko nin gwɛlɛya ɲɔgɔnna sɔrɔla a yɔrɔ caman na jamana marabolo tɔw fɛnɛ kɔnɔ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ nisɔngoya taamakɛla dɔw fɛnɛ ye a y'a wulikajɔw kɛ ka se ka min ye ko in ye ka a gwɛlɛya mɔɔw bolo fanga sinamatɔw gɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna olu ye wulikajɔw kɛ yɔrɔ caman na Gagnuma bɛ o la Dieukoe bɛ o la Bangolo bɛ o la ani Dabu nka minisiriso min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna koɲɛw lakanani ma ale y'a yira k'a fɔ wulikajɔ in kɛbaa kɔni ye maaw de ye minnu tɛ jamana sariya sunba kura in fɛ ni o ye constitution kura ye ko nka ko u ka wulikajɔ n'a ta bɛɛ k'a ti kɛ sababu ye ka fiɲɛ bila kalata yɛrɛ taacogo ɲuman na. Mauritanie jamana fɛnɛ kɔnɔ olu ye nisɔngoya taama dɔ sigi sen kan ka jira k'a fɔ jamana sariya sunba kura min bɛ ka lana Mauritanie jamana kunna fanga ni a kanubaw fɛ ko u tɛ jɛ ni a ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ fanga sinamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ni u k'a ma ko Forum National pour l'Unité et la Démocratie FNDU olu de farala ɲɔgɔn kan fanga ɲini jɛkulu 15 ɲɔgɔn na don Mohamed Mahmoud Lemata ni ale ye Rassemblement des Forces Démocratiques RFD o ɲɛma danga ye Ahmed Ould Daddah ka fanga ɲini jɛkulu o y'a yira k'a fɔ dantigɛli la
kɛnɛ kɔnɔ ko n'i y'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɛ mɛn ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan Moritani ka denw na ko bɛɛ lajɛlen dan b'a la k'a fɔ a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunde bɔ barisabu ka d'a kan bɛɛ lajɛlen jɛn bɛ fɛn min na ni o ye jamana sariya sun ye ni a bɛ jamana yɛrɛ ka lahalaw bɛɛ lajɛlen dansigi ko dɔw de b'a fɛ ni ka o ta k'o yurugu k'o dilan k'o bɛrɛbɛn ni u hakilina ye ka kɛ u sago ye walasa u bɛ se ka sinsin u ka fanga na ko kuma na ko u tɛna jɛn ni o ye ko hali ni o y'a sɔrɔla jamana ɲɛma Mohamed Ould Abdelaziz y'a jira a ka dantigɛliw la k'a fɔ ale kɔni ye dalaka min di a kɛtɔ ka mandat lana daminɛ k'a n'o dalaka labatu ni o ye k'a fɔ yɛlɛma ti don jamana ɲɛma ka mandat da la a y'a ko a bɛ to o kan kelen nka k'o n'a ta bɛɛ a nɔfɛmɔgɔw bɛ ka nin wulikajɔw minnu kɛ nin ye ko fɔ yɛlɛma ka don jamana sariya sunba kɔni na k'a dabɔkun de ye ka jamana ɲɛma ni a nɔfɛmɔgɔw ka fanga de sinsin. Maroku jamana kɔnɔ juma tɛmɛnen jɛgɛ feerela dɔ bɛnni de yɛlɛla ale ka ni ka a bura ka sabu kɛ faamaw kɛmɛ ka wulikajɔw kɛ ko u bɛ a lajɛ ka nbɛdakanaw ka olu saniya maa minnu ye feerekɛlaw ye nbɛdaw ka k'olu lawuli ka bɔ yen o tuma min na ni faamaw kɔni nana nin ka jɛgɛmina ta ko u bɛ taa ni a ye a bolibaatɔ faamaw nɔfɛ k'a b'a ka jɛgɛmina minɛ u la bɛnni sina ka na yɛlɛ a ka ni ka a nɔɔni maa minnu ni olu ye telefonitigiw ye olu caman sina ka ja in da ni ka bila kunnafoni sɔrɔ sira kura sanfɛ ni o ye internet ye ko in sera Maroku fan caman bɛɛ mɔɔw nisɔngoyara a ko la kosɛbɛ a y'an bi aw ladɔnniya k'a fɔ maa in yɛrɛ ni u k'a ma ko Mohsin Fikiri a ka janajaw o kɛra dimanche don octobre kalo tile 30 Maroku ka den fanba de yera a kɛnɛ kan janaja yɛrɛ bannen kɔfɛ nisɔngoya kɛnɛw caman sigira sen kan a yɛrɛ kɛra mara min yɛrɛ la ni o ye Ala Oseima ye wulikajɔw ni nisɔngoya kɛnɛw olu sigira yen yɔrɔ caman na Maroku yɛrɛ duguba caman bɛ ka daminɛ Faba la Casablanca Marrakech ani Rabat maaw ye nisɔngoya kɛnɛw sigi sen kan dɔw gɛngun bɛ k'a sɛbɛn jirifɛrɛnw kan ka o bana minɛ ka jira k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ye Mohsin Fikiri de ye jamana ɲɛma kɛrɛnkɛrɛnnenya masakɛ Mohamed Sisa ale y'i to taama dɔ senfɛ barisabu ka d'a kan bibi in na a bɛ jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya farafina a kɔrɔ y'anba jamanaw fɛ a y'a ka minisiri min ni o ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma a y'o bila ka taa Mohamed Asada o ka taa ye janaja yɛrɛ kɛnɛ ka a tɔgɔ la k'a jira k'a fɔ maa minnu kɛra ko in kɛbaa ye ni o kɛra sababu ye bɛnni kɔni bolila ka yɛlɛ a kan ka jɛgɛ feerela in kɔni nɔɔni a tigilamaw bɛɛ lajɛlen u n'a sɛgɛsɛgɛ ni ka u bila bɔgɔ jeninen ka bolo kan. Sibiri tɛmɛnen Bangoni Janginɛbugu dolanci kɛnɛba o tɔgɔ dara ka kɛ complexe sportif Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ye tɔgɔ in bɛ tali kɛ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara yɛrɛ de la ka d'a ka cɛsiri baaraw kan sigida in yɛrɛ kɔnɔna na an ka mɔgɔ minnu tun bɛ kɛnɛ in kan Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la Isufu Kulubali ani Ibrahim Kulubali an ka jɛ an k'u ka sɔrɔlenw lajɛ. Ka kɛɲɛ ni Bangoni Janginɛbugu denmisɛnnakaw ka laɲini ye walasa u ka se ka farasɛnɛjɛ kɛnɛba sɔrɔ min bɛ kɛ o yɛrɛ sago ye Cherif Ousmane Madani Haidara a ye wulikajɔ kɛ ni ka ɲɛsin jɛkulu gɛrɛw ma o k'a jɛ ni k'o bolo di ɲɔgɔn ma cogoya min na u ka se ka jɛ ni k'o ka sigida dilan o de kama a y'a tɛgɛ di Association pour le développement de Bangoni Janginɛbugu ADD n'o ɲɛmaa ye an ka seko ani dɔnko tigilamaba dɔ ye Basegu Kuyate maa min y'a kasabi bɔ o kɛra jɛkulu ye jɛkulu min n'o kama ko parti soutien pour le nouveau PCR n'o ɲɛmaa ye Ousmane Ben Fana Traoré ye musoga min tala nin baara da fɛ o bɛ t'i jɔ franc-CFA $13 waga 100 dala n'o kan walasa nin kɛnɛ yɛrɛ ni k'a lakori ani ni ka tila ka don ba la cogoya min na farasɛnɛjɛkɛlaw ka farasɛnɛjɛ ka se ka kɛ a kɛnɛ kan lafiya kɔnɔna na nin wulikajɔ min kɛlen filɛ nin ye a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara fɛ ka fara min ye Association pour le développement de Bangoni Janginɛbugu ani ka ko minɛnba ta ni k'a di parti soutien pour le nouveau PCR n'o ɲɛmaaba ye Ousmane Ben Fana Traoré ye bi maa de bɛ se k'a fɔ ko Bangoni Janginɛbugu a sɛnɛdonlanci kɛnɛ o min tɔgɔ dalen bɛ complexe sportif Cherif Ousmane Madani Haidara ko lafiya a donna o kan walasa ni k'o ka bonyamasigi ni k'a kɛ ka ɲɛsin nin maa kɔfɛla ninnu ma min ye farasɛnɛjɛkɛlaw ye o ye farajagabɔ kɛ kɛnɛ kan n'an k'o ma ko démonstration konfo tilamaw olu y'o tigɛ ka bɔ o jakɔrɔ taekwondo arturofili sɛnɛdolancilaw n'u bɛɛ lajɛlen u ka soko ani dɔnko o y'a da kɛnɛ kan min ŋana ɲuman tigi ye a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ani jɛkulu minnu jɛnna ni k'a bolo di ɲɔgɔn ma o y'a jira k'a fɔ ko baara tɔ bɛ kɔfɛ k'o de kama ko na wulikajɔ kɛ cogoya min na nin kɛnɛ in a ka kɛ tagamasere ye Bamakɔ faaba kɔnɔ walasa a ka ŋana ɲumanya ani a ka sigida ɲɛta ni k'a sabati kɛnɛ kan
Sheriff Ousmane Madan Haidara $1 francs CFA a de ta ni ka di Association pour le développement des Bagoni Jaganebugu ADD a ɲɛmaa ba ma Basigi Kuyate cogo min na a ka se k'a yɛrɛ dɛmɛ min ye baara tɔ ye a ka se k'a fori denmisɛnnin ani maakɔrɔ fɛn fɛn tun bɛ kɛnɛ kan a bɛɛ lajɛlen dɔw ta ni k'a ɲɛsin Parti citoyen pour le renouveau PCR n'o ɲɛmaaba ye Ousmane Ben Fana Traoré ye cogo min na a ka ɲɛtaa laɲini fɛn fɛn b'a kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati sabu sigida la ni maa maa ye denmisɛnnin dɛmɛ i ye sigida maa bɛɛ lajɛlen dɛmɛ. Ka sanga ni bangoni dolanti kɛnɛba in tɔgɔ dalen ye Sheriff Ousmane Madan Haidara la nisɔndiya olu caman yira la kɛnɛ kan maabaw fɛ an ka jɛ an ka ɲɛmada olu fɛ. Don min na Sugumar ye terrain ɲini Liyɔnso tɔgɔ la ko k'a kooli Haidara ko ale ye garibu ye ko a bɛ se ka $1,000,000 di ne ma ko n ka mɔgɔw ɲini ko ne bɛ mɔgɔ sɔrɔ k'a kooli Haidara b'a dɔn wari tɛ ne fɛ k'a kooli nka a b'a dɔn n bɛ mɔɔw dɔn minnu bɛ se k'an dɛmɛ k'an ka dugu dilan o de nana ni nin sira in ye donc n'o kɛra fo an ka Haidara fo dan tɛ foli min na a y'an bila baara min na an y'a daminɛ hali n'a ma ban dɔɔnin kɛra o don Ala sago Haidara sago n'o tɛmɛna ka bɔ yen n bi an ka ADD fo bonya ani karama kabi baara in daminɛna Jaganabugu association bɛɛ de farala ADD kan ka nin baara in kɛ fo ka taa ban n bi Ousmane Ben Fana fo a ye nafolo min bɔ Ala ka miliyari caman bila nɔ Ala ka miliyari caman bila nɔ a bɛ min ɲini n'o ye fanga ye Ala ka nɔgɔya ye Jaganabugukaw Ala k'a to an ka dɔn Ousmane fɛnɛ ye complexe Ousmane Madan Sheriff Haidara n y'a ɲini a ka da la n ye terrain kori Jaganabugu la c'est vrai que n ye président du parti ye bɛɛ bɛ Ousmane Ben Fana Traoré mɔgɔw b'an dɔn n ye libéraux ɲɛmaa ye yan bɛɛ b'a dɔn fɛnɛ nka n bɛ n yɛrɛ jateminɛ komi maa min ka surun a la o kɔrɔ tɛ k'a bɛ n ka parti la n b'a fɔ k'a bɔ yen parce que mɔgɔw ka teli n m'o fɔ dɛ i ni maa dɔ bɛ se ka surun ɲɔgɔn na hakilina na i ni maa dɔ bɛ se ka surun ɲɔgɔn na vraiment baara faamuya cogo la anw ko baara ka segin ka baara kɛ ka tila ka baara kɛ ne ye b'ale la a b'o de fɔ a ka tɔndenw ye a b'o de fɔ ansaruw ye et ansaruw b'o de lamɛn. N'i ye cɛkɔrɔba fɛn o fɛn a bɛɛ bɔra denmisɛnninya de la tuma na an yɛrɛ bɔra denmisɛnninya la an b'a dɔn min ye denmisɛnninya ye o kama denmisɛnw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'u mago sera an ma an b'u kɛrɛfɛ sabu an jigi ye denmisɛnninw de ye kitabutigiw b'o f'i ye akrim kulla saghir fa inna lidahari damir kullu zi sha'anin kabir kana min qablu saghir ko i ka denmisɛnninw bonya i ka denmisɛnnin ladon i k'a bilasira ɲuman kan ko i k'a dɔn kobatigi o kobatigi bɛ diɲɛ na bi ko a bɛɛ kun ye kununko denmisɛnnin dɔ de ye kununko denmisɛnninw olu de bɛ ministeriya la bi olu de ye milliardaires ye olu de bɛ masakɛyaw la olu de ye présidents ye o tuma na sini aw de kɔnɔnen don o la denmisɛnninw ka kɛnɛ o y'an ka kɛnɛ de ye nka an bɛ min f'u ye dɔrɔn u k'u janto diɲɛ dayɛlɛ la sini olu ka du de jigi b'u kan jamana jigi b'u kan f'u k'u janto u yɛrɛ la manamana kow cayara jamana in kɔnɔ yan gulɔmiw dorogutaw jogo cɛjugu n'i daminɛna n'o ye ne ma d'a la e sigi bɛ kɛ k'e kɔnɔ ko e bɛna jamana dilan sini dɛ n'i daminɛna n'o ye hali i ka du yɛrɛ jigi t'i da i kan ko i bɛna du jɔ sini o de la an bɛ denmisɛnninw kɛrɛfɛ ka se k'u dɛmɛ denmisɛnninw dɛmɛni ye an yɛrɛ dɛmɛni de ye k'a fɔ balɔntan ko tɛ o jɔn de b'a tan o de bɛ lajɛ o denmisɛnninw de bɛ balɔn ta alors olu de y'an jigi ye o tuma na an k'an ka gɛrɛ u la de k'u dɛmɛ u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ alors an bɛ Ousmane fo Ben Fana a nana ka na yan koori denmisɛnninw ye an b'a fo a sara bɛ Ala bolo et puis an bɛ Bankɔnika bɛɛ fo mun na u ye terrain tɔgɔ da ne na a tɔgɔ da ba caman bɛ yen
c'est pas que a ka da Haidara la a kun bɛ se ka da mɔgɔ caman na mais n yɛrɛ y'a f'u ye tuma min na u nana fɔ n ye k'u bɛna terrain tɔgɔ da Haidara n k'u k'a kɛ Ala kama u kana kɛ Haidara ye u ka maa wɛrɛ ta quartier la yan ne yɛrɛ bɛ fara o kan an k'a tɔgɔ da olu u kana da ne na n y'a f'u ye sufɛ k'a f'u ye tile fɛ tɔgɔ an mago t'a la tɔgɔ bɛ Ala de bolo mais an mago bɛ min na o ye denmisɛnninw dɛmɛni de ye a n'u ka bɛn foli kɛ ka barika da minnu ye stade nin tɔgɔ da Chérifkɛ la nin ye kunnadiya de ye ka y'an ka diinɛ mɔgɔw bi an y'a dɔn ko bonya dan tɛ ka den tɔgɔ da mais ka yɔrɔbaw tɔgɔ da u la a b'a to an hakili bɛ jigin u la an b'u jɔyɔrɔ dɔn a b'a to fana an b'a dɔn k'a faamuya n'i ye maaba tɔgɔ da yɔrɔ la i tɛ se ka kɛwale dɔw k'o yɔrɔ la n'o tɛ n'i y'o kɛ i ye dɔgɔyama lase maaba ma. o de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafonidiso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadali la laseli nata an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni anw na.